Ni jamukan be di aw ma sibiri o sibiri. Akaje mukankura Voix de l'Amérique kan. Amba fo. Surafana to dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. Amba fo. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw an wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye. Ayiwa bi ye sibiridon ye n'o ye octobre kalo o tile 7 ye. An b'a fɔ jamukan o kɛnɛ sigira ni waati kɛrɛnkɛrɛnna na bi y'a ta ko 454 ye. An bɛ sɔrɔ Bamako fiɲɛ turukala 102 sanfɛ ana Bamako n'a laminiw na. An bɛ sɔrɔ fana jamana camancɛ la radio parisien kan fiɲɛ turukala 98.8 kan n'o ye Tominia ayiwa san mara kɔnɔna na. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabambara.com walima ayiwa a bɛ se k'a sɔrɔ an ka Facebook page kan minnu b'a filɛ ayiwa fiɲɛ sira fɛ n'o ye VOA Bambara ye. Ayiwa an ka bi babu an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma fɔlɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka bi jamukan a bɛna tali kɛ ayiwa kalanta mun daminɛna kurala san o san Mali jamana kɔnɔna na yira k'a fɔ kalan daminɛna octobre kalo o tile 2nan na. Ayiwa a daminɛna hɛrɛ ni basigi kɔnɔ sigidabaw kɔnɔ i n'a fɔ Bamako n'a laminiw ani yɔrɔ wɛrɛ nka hali bi Mali jamana camancɛ yan fan na kɔrɔn yan fan fɛ ayiwa kalanso caman datugulen don walima u tɛ baara la. Kɛrɛnkɛrɛnna n'i y'a ta ekɔli yɛrɛ la kalanso yɔrɔ n'o ye 9,000 i bɛ taa sɔrɔ 1,500 ɲɔgɔn olu datugulen don walima ayiwa u tɛ lahalaya kɔnɔ min bɛ se k'a to denmisɛnninw bɛ taa kalan na. Aw yɛrɛ k'aw miiri san kɔnɔ nin y'a san caman ye kalan tɛ ka kɛ mara caman kɔnɔna na ayiwa denmisɛnninw dɔw kɔni bɛ yen ekɔli mana ta u bɛ ɲɛbɔ mara tɔw fɛ ni denmisɛnninw bɛ taa ekɔli la nka olu tɛ ka kalan k'a sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen sigidaw kɔnɔna na ka ɲɛsin jatigɛ wale kɛlɛliw ma gɛlɛya yɛrɛ nafasɔrɔ sira fanfɛla la ani fana maa minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila kɛlɛw kama ka taa ayiwa u kalifa don mara wɛrɛw kɔnɔ hali ni dɔw bɛ taa kalanyɔrɔ la nka caman bɛ yen hali bi u tɛ k'a ta. Ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛra bɔ ni foli duman ye yan'an k'an ka dunanw bisimila.
fadi simbona di keri fadi na gamana di keri fadi ha imana me ke di bori ke nyonye nalu bora ke kalendo se fila ma te ga do dilararo do di bori ke aywa ambalmao awere ya fofnya amba fo o kene koni sigirani wati kelen na anga fuli be an lamɛbagaw bɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni waati kɛrɛnkɛrɛnna na ni jamukan ni ina fɔ kɔrɔlen na o bɛna lase aw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ n y'a fɔ cogo min na jamukan daminɛna an ka bi baro a bɛna tali kɛ école ta de kan Mali la a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen n'o ye octobre tile 2nan ye kalan taara Mali fanba kɔnɔna na ayiwa ko 3 ni kɔ de seginna ka taa kalanso la ayiwa o hukumu kɔnɔna na caman yira k'a fɔ ko hali ni kalan daminɛna i b'a sɔrɔ lakɔli 1,500 ka bɔ 9,000 la olu cɛla olu datugulen don walima u tɛ baarakɛla UNICEF n'o ye duniya kelenya tɔn ka cɛkɛda min janton bɛ ayiwa denmisɛnninw ka ko a n'u ka labɛnniw kan o y'a yira k'a fɔ ko marifatigiw fana ka wulikajɔ mun bɛ sen na jamana kan ani jatigɛ wale ayiwa o fana cayalenba bɛ jamana kɔnɔ min b'a kɛ sababu ye denmisɛnnin ba caman olu bɛ tɔɔrɔ la ayiwa aw yɛrɛ fɛ mun de kan ka kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnna na Mali jamana kɔnɔ kalanko fan fɛ barisabu n'i y'a lajɛ jamana woroduguyan fan fɛ caman bɛ ka segin nka dɔw bɛ nin y'a san 5 ni 6 ye u tɛ ka taa kalan na aw fɛ yala ɲinan lakɔlita a bɛ cogo jumɛn ayiwa jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa aw ka togodaw ni sigidaw kɔnɔna na ka da gɛlɛya waati nin kan kalanko musakaw o na lahalaw o bɛ cogo di denmansaw ni lakalaso sira kan hukumu kɔnɔna na jamana kɔnɔ aw hakilina ye mun de ye lakaliko labɛnni denmisɛnninw kalandenw lahalaw kan Mali kɔnɔ ayiwa o kama ni aw b'a fɛ k'aw da don an ka bi jamukan na ayiwa a ka nɔgɔ dɛ an bɛ se ka sɔrɔ ayiwa fiɲɛjuru fɛ n'o ye 001 202 619 02 72 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan la aw bɛ fu 2 kɛ 1 ayiwa 2 fu wɛrɛ 2 6 19 fu 1 2 ani 70 walama a bɛ se ka bataki caman fana an ka fiɲɛ siraw fɛ n'o ye bɔlɔlɔ sira ye www.voabambara.com walima an ka Facebook page kan n'o ye VOA Bambara ye ayiwa an ka bi dunanw an bolo nin kɛnɛ kan o bɛna kɛ ayiwa madame Bagayogo Aïda Kante ka bɔ Welesebugu ale ye kalansira ɲɛmɔgɔ ye n'an b'a fɔ ko académie ka bɔ Welesebugu ye ani an balimakɛ Mohamed Mamata Ture ale ye dugudɔn tɛ ɲɛmɔgɔ de ani jɛkulu min bɛ wele ko an ko Mali o ɲɛmɔgɔ do ayiwa sigida tɔn ɲɛmɔgɔ do fana kumalasela do n'a bɛ wele ko ayiwa faso danbe a bɔra an ka kɛnɛ kan siɲɛ caman an minnu bisimila sisan ayiwa an balimakɛ aw tulo bɛ na Mamata i tulo bɛ na Mohamed oui n tulo b'i la ayiwa i bisimila an bɛ ayiwa kɛnɛ kan nin waati la an b'a fɔ jamukan o kɛnɛ min sigira sisan an bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnna école min kɛra Mali la an bɛ kuma a gɛlɛyaw dɔw kan ayiwa labɛnni fana mun kɛra jamana fanga fɛ walasa école ka se ka dayɛlɛ ka bɛn a don ma n'o ye octobre tile 2nan ye ayiwa i bisimila e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an ɲina école ta nin na min daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen i bisimila ayiwa n tɔgɔ man b'i fo ka VOA baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani maaw ma sɔgɔlen don VOA kan nin wagati in na ka se k'an lamɛn o diyara n ye kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na ɲinɛ école ta ye a ma taa gɛlɛya kɔ komi san tɔw bɛ ta bɛ kɛ cogo min na nka ɲinɛ ta an y'a ye k'a fɔ nɔgɔya ni min sɔrɔla la o bɛnna examenw kɛko ɲuman wa kalan taara ka bɛn a wagati fɔlen fana ma ka sɔrɔ o si gɛlɛyaba ma kɛ a la hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni bɛ kalanden somɔgɔw yɔrɔ minɛnw sanni ko ta yɔrɔ ani kalan saraw ta siraw fɛ o tɛ ban ko ninnu na nka an bɛ min faamu a la an b'a fɔ k'a fɔ ko ɲinan gɛlɛya wɛrɛ fana bɛ a la min ni fura ma se ka sɔrɔ a la n'o ye kalandenw minnu kɛɲɛnen bɛ ka taa kalanyɔrɔ la ka dan lakanabaliya ta yɔrɔ ani maa minnu wulila ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la ne ka na dugubaw kɔnɔ
i b'a ye k'a fɔ ko olu maaw caman nana u bisimila la ekɔlisow de kɔnɔ donc o gɛlɛya bɛ sigida caman na camancɛ bolo kɔnɔna na ka taa se fo kɔrɔnfɛla fan dɔw ma minnu ka denmisɛnninw hali bi u ma se ka garizigɛ sɔrɔ ka kalanw daminɛ fɔlɔ. Ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimamuso madame Bagayogo Aïda Kante ka bɔ Welesebugu ale fana ye ayiwa ekɔliso ɲɛmɔgɔ ye directrice d'académie do ka bɔ Welesebugu ale bɛ kɛnɛ kan madame Bagayogo i ni wula. An sani wula. Ya kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. An bɛ Ala tano baasi tɛ somɔgɔw la. Ayiwa an b'a fɔ kɛnɛ kan n'an balimakɛ Mohamed Mamata Ture i kan k'a dɔn. Awɔ. Dugudentɔ ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Bamako an bɛ ka kuma ɲinan kalansow dayɛlɛli kan min kɛra octobre kalo o tile 2nan na a yirala k'a fɔ ko ekɔliden 3 million ɲɔgɔnna olu de seginna ka taa kalan daminɛ ayiwa tiɲɛna a daminɛna Bamako a daminɛna Segu ni mara caman kɔnɔ nka halisa caman datugulen don jamana kɔrɔnyanfan ni camancɛ yan fanfɛla la ayiwa aw minnu ye ekɔliso ɲɛmɔgɔ ye a n'a kalansira ko hukumu kɔnɔna e bɛ se ka mun de fɔ ɲinan kalanta nin daminɛna bisimila. Ne bɛ se ka min fɔ ɲinan kalanta daminɛ na ne b'a fɔ n ko alhamdulilayi arabil alamina vraiment ɲinan kalanta e yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ekɔliden 3 ni kɔ sera ka segin ka taa ekɔli la olu bɛɛ tun bɛ so san tɛmɛnenw kɔnɔ donc an bɛ Ala tano ni o ye k'an ka ɲɛmɔgɔw barika da u ye effort mun kɛ yaasa o ekɔliden 3 ka segin ka taa kalan na ekɔlita in na fana tuguni u ye innovation ɲumanbaw kɛ o dɔ ye leçon modèle kɛli ye tile 2 kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ problème minnu b'an na k'olu kɛ leçon modèle ye ko k'olu kalan denmisɛnninw kunna donc vraiment ɲinan ekɔlita an bɛ Ala barika da an b'an ka ɲɛmɔgɔw barika da ni ɲinan ekɔlita kɛcogo ye a ɲɛna awɔ. Ayiwa n y'a fɔ cogo min na n tun bɛ ka Mohamed Mamata Ture ɲininkali kɛ sisan kalanso minnu bɛ Mali la yirala k'a fɔ ko 9,000 ɲɔgɔn halisa 1,000 o ni 500 olu datugulen don walima ayiwa a kalanso tɛ lahala kɔnɔ n'u bɛ se ka baara kɛ ayiwa jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw caman bɛ yen nin y'a san 5 ni kɔ ye u tɛ ka kalan barisabu hali ni ekɔliso bɛ ekɔli karamɔgɔw tɛ yen ayiwa ni ekɔli karamɔgɔw bɛ yen ayiwa basigi fana ma sabati kosɛbɛ o mara kɔnɔna na yaasa kalan ka se ka daminɛ aw bɛ se ka mun fɔ ka ɲɛsin o denmansaw ma o maraw kɔnɔ barisabu dusukasi don k'a ye ekɔli bɛ taa san o san jamana fan wɛrɛw la denmisɛnninw bɛ taa kalanso la nka dɔw bɛ yen olu tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ka taa an bɛ min fɔ o denmansaw ye ko u k'a dɔn k'a fɔ ko minnu ka kan ka a ɲɛnabɔ k'u b'u se la mais Mohamed ni kɛlɛ bɛ jamana o jamana kan Mohamed kɛlɛ kɔlɔlɔntan tɛ mais an ka kɛlɛ in Ala barika la n'an ka faamaw ka laɲini kɔnɔna na a bɛ ɲini ka na s'a dan na ko denmansaw olu k'u muɲu u denw ye min kɛ kalanbaliya la k'u tɛ n'o ɲɔgɔn kɛ tuguni ni Ala sɔnna a ma baara min bɛ ka kɛ yaasa Mali gɛlɛya in ka ban a ka wuli pewu ko baara min bɛ ka k'o la ko ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc ko in ko a gɛlɛya setɔla don a dan na nin bɛɛ ye kɛlɛ kɔlɔlɔ de ye Mohamed kɛlɛ kɔlɔlɔ fanga ka bon kɛlɛ kɔlɔlɔ u denw b'o de kɔnɔ k'o ye Ala ka latigɛ ye o ye wagati ko ye ko Ala barika la ko a ko k'a bɛna ban gɛlɛya min b'u kan n'o denw ka kalanbaliya ye ko a gɛlɛya bɛna wuli hali a tɛmɛ k'u hakili sigi u ka to jamana faamaw kɔ u k'u dɛmɛ ni renseignement diw ni yɛrɛlatangaw ye ko ni Ala sɔnna ma k'a ko a seritɔ don a dan na k'u denw bɛna taa ekɔli la sɔɔni barisa o de y'an ka ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye u b'o de fana sira kan ekɔliden 3 ni kɔ seginna donc olu ta tɔ min bɛ yen ko ni Ala sɔnna ma k'u fana bɛ segin ka taa kalan na k'u hakili sigi awɔ. Ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan yanni n ka kuma di Mamata ma n bɛ segin ka taa Mamadu Tɛnbeli ale bɛ nɛgɛjuru kan Tɛnbelikɛ i ni wula. N ce. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Baasi tɛ na alhamdulilayi. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma ɲinan kalanta de ma kalanso daminɛ u ye kalanso kɔrɔ cɛrili kɛra ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen na nka aw yɛrɛ ye mun de la kɔlɔsi ye walima haminako jumɛn b'aw la ayiwa denmisɛnninw ka kalanko fan fɛ.
ani école ta yɛrɛ la an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma o diyara an ye kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn bamanan ɲuman na jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de denmisɛnninw ka siniɲɛsigi labanko ɲuman o tɛ taa kalan kɛko ɲuman kɔ donc o kun kɔnɔna la an ye jateminɛ minnu kɛ ɲinan kalan ta la o de ye kalan taara mais hali bi pilasiw ka dɔgɔ kalan taara yɔrɔ minnu yɛrɛ la kilasiw ka dɔgɔ mɔgɔw la kalandenw na o ye remarque dɔ ye bien vrai kuma la fɔra ko yɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu kalanso ma dayɛlɛ ka da kan insécurité bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ b'o kalama an kɔni an b'o yɔrɔ souligner o kɔni o fana ye kun belebele ka d'a kan denmisɛnninw caman bɛ yen nɔ o tɛ ka se ka kalan kɛ ka d'a kan kalanyɔrɔw n'u ka jan kalanyɔrɔ minnu bɛ yen u tɛ se ka taa kalan kɛ ka da basigibaliya kan donc o hukumu kɔnɔna la o y'an ka faamaw ka jɔyɔrɔ ye u ka jɔyɔrɔ filanan ye mun ye o de ye u ka kilasiw caya pour que kalandenw caman bɛ se ka kalan kɛ ka d'a kan surcharge de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ kilasiw kɔnɔna la u b'o yɔrɔ jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ani a jɔyɔrɔ dɔ fana ye mun ye o ye mɛtiriw ka caya parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ka ekɔliso publique ninnu na denw ka ca karamɔgɔw ma o fana problème fana bɛ yen nɔ fo k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ mɛtiriw ɲɛnɛmaw ka ɲini fana mɛtiriw fana caman bɛ yen nɔ u b'a hakili to mɛtiri caman fana bɛ yen nɔ u jantilen tɛ u ka kalandenw na i komi ekɔli pirivew b'a kɛ cogoya min na bon o kun ka ca a bɛ se ka kɛ jama minnu bɛ parce que n bɛ fɛ ka kuma ɲɛsin an ka ekɔli publique de ma kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na voilà donc u jan bɛ kalandenw na dɛ mais privéw la privéw ka mɛtiriw ani kalanso ɲɛmɔgɔ jan bɛ kalandenw na cogoya min na kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a ye ekɔlisobaw la o tɛ yen nɔ jama caya b'a la bɔ suivi baliya fana b'a la parce que minnu fana kan k'olu suivi k'a yira kalanden minnu mɛtiri minnu bɛ yen ale ni directeur minnu bɛ yen k'olu suivi ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ walasa u fana k'u janto kalandenw na kosɛbɛ kosɛbɛ est ce que olu mɔgɔw b'u ka baara kɛ a kɛcogo la wa. ayiwa académie ɲɛmɔgɔ dɔ b'an bolo yan o na se k'i jaabi o la. voilà ayiwa donc u k'o yɔrɔ jate minɛ donc kuma laban ye mun ye u kɔni k'u cɛsiri. ayiwa u k'u cɛsiri kalanko la ka d'a kan siniɲɛsigi ɲuman o de ye kalan kɛko ɲuman ye. ayiwa o tanbili o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa halisa sanni ka segin Mamata ma n tɔgɔma ma an bɛna kuma di an bɛ taa Kayi fɔlɔ n'an balimamuso madame Dramé Mariam Kamara ale bɛ nɛgɛjuru kan ale ye WILDAF jɛkulu o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Kayi madame Dramé i ni wula. nse a ni wula Ture. i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. walayi basi foyi t'u la i yɛrɛ dun. ayiwa an bɛ Ala tanu i bisimila ayiwa an b'a fɔ kɛnɛ kan. ayiwa n ka weleli sera i ma ayiwa ka da denmasaya la ani aw ka tɔn fana aw ka wuli ka jɔw minnu bɛ sen na ayiwa ka denmisɛnnin ladon a kɛra musoman ni npogotigininw ye a kɛra ayiwa denmisɛnnin wɛrɛw ye Kayi mara kɔnɔna na nka kalan daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen waati kɛra ayiwa kalanso ninnu tun falen don maa minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila ka n'u kalifa don duguba ninnu kɔnɔna na nka aw ka kalan ɲinan san ta ni kalan a taara lahala jumɛn kɔnɔ ye Kayi mara kɔnɔna na. voilà an bɛ an lamɛnjɛkulu b'o fɔ kɛ yɛrɛ fo Mohamed. o diyara n ye kosɛbɛ. ne ye WILDAF point focal gouvernance locale Jarme VDG ye. an ye femme leader ye o siratigɛw fɛ ani fana an bɛ baara kɛ Kayi académie na. n ye chargé de formation ye académie kɔnɔ. voilà n bɛ se ka min fɔ anw kɔni fɛ yan nɔ an ka circonscription kɔnɔ parce que n'i ye Kayi région ta an b'a ye k'a fɔ a caman bɔra Kayi académie ka bolo kan pratiquement avec les nouvelles création kura minnu kɛra région na i n'a fɔ Kita i n'a fɔ Ɲoro olu fana ye dɔw ta ka bɔ Kayi la k'a fara u yɛrɛ kunna n bɛ se ka kuma n'an ta lahalaya de ye et pratiquement même Ɲoro même Kita parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama. anw kɔni problème gɛlɛya foyi ma kɛ école taara ta cogo la insécurité min don lakanabaliya k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ yan mais a ma se ka denmisɛnw si bali u ka don kalanso kɔnɔna na a kɛra hɛra ani baden na an ma kunnafoni foyi sɔrɔ n bɛ kuma kan n sen bɛ n ka DAE la n'a tulo b'a la parce que a fana bɛ fɛn caman na mais an kɔni ma kibaruya sɔrɔ k'a fɔ nin yɔrɔ masina ma se ka
kalan dayɛlɛ ka sababu kɛ k'a fɔ ko insécurité bɛ yan nɔ musomaninw fana ka kalanko parce que anw ka n bɛ tɔn min kɔnɔ o bɛ musow ni musomaninw ka hakɛ o b'o kɔlɔsi kosɛbɛ UNICEF fana bɛ ka a jɔyɔrɔ fa o la wa anw yɛrɛ fana à travers les programmes et les projets n'an ye fɛn minnu sɔrɔ an bɛ sensibilisation kɛ ka taa au niveau fana la pour nous quand même ici je pense que alhamdulillah an bɛ se ka o fɔ. N'i y'a lajɛ fana Mali dɛmɛbagaw n'o ye partenaire technique ye ka bɔ jamana wɛrɛ la Autriche, Allemagne ani jamana wɛrɛ olu ye dɛmɛba de don ayiwa baɲumankɛ tɔw ma ani Mali jamana fanga yɛrɛ yaasa ɲinan kalan ko ni a ka se ka daminɛ ayiwa ka ɲɛ yɛrɛ maraw kɔnɔna na ayiwa o hukumu kɔnɔna na dɛmɛ siraw fɛ wa Kayi mara kɔnɔ ye. Bon o hukumu kɔnɔna la n tɛ o kalama sinon ni kalan bɛ daminɛ DAE bɛ bɛɛ wele ka tila ka partenaires bɛɛ wele syndicats b'o la école privée b'o la ka olu da don kuma la an bɛɛ bɛ segin k'a fɔ CSS ka taa gouvernorat la gouverneur yɛrɛ tun bɛ yen nɔ perspective minnu bɛ yen nɔ ko minnu kan ka kɛ mun bɛ se k'a to kalan bɛ taa olu kuma fɔra mais k'a fɔ ko ni dɛmɛ ninnu ko olu sera anw ma Kayi ne m'a ye hali année san tɛmɛnen na an bɛ se k'a fɔ UNICEF ani projet Suède olu ka dɛmɛ kɔni fanga bonyara kalanko tasira fɛ kosɛbɛ an fɛ Kayi mara kɔnɔ yan nɔ mais i filɛ ka Autriche ni fɛn minnu fɔ bon n'o kɔni kɛra n tɛ se ka fɛn fɔ la parce que n ma kuma mɛn o kan. Ayiwa n balimamuso i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli kɛ Kayikaw bɛɛ i ni ce o la. O bɛɛ y'a mɛn n b'a fɛ ka n da don n balimakɛ ne dara min kan sisan. Awɔ. A ye kumaw dɔ fɔ bon réalité yɔrɔw kɛcogow tɛ kelen ye. Sisan an kɔni bɛ yan an b'a ye k'a fɔ kalanso minnu ye privé ye sanfɛ kalanso an bolo ani duguma kalanso bɛɛ lajɛlen olu bɛ taliw kɛ cogoyaw la tali minnu tɛ Mali sariya kɔnɔ école karamɔgɔya la n'i ye sanfɛ kalanso caman ta a ka kan i bɛ proviseur ta i bɛ censeur ta et puis i bɛ minnu ta fana olu kan ka kɛ sanfɛ kalanso karamɔgɔw ye mais an b'a ye a caman bɛ duguma kalanso karamɔgɔw de ta donc olu tɛ se ka u tɛ hauteur la ka se ka sanfɛ kalanso parce que u bɛ siran dépense kɔrɔla la an yɛrɛ min fana filɛ nin ye yan nɔ i b'a sɔrɔ kalansow caman bɛ yɔrɔw la u b'u ka kalansow dayɛlɛ yɔrɔ caman na privé mɔgɔ finalité ye min ye u bɛ dɛsɛ ka suivi kɛ donc n'u dɛsɛra ka suivi kɛ plus fɛn bɛ caya ma plus a bɛ kɛ n'importe comment de donc an kɔni fɛ yan an ka lycée dugukolo Konare n'o kelen de ye privé ye anw bolo pour le moment ne bɛ se ka min fɔ o kan n'i ye ne kɔni ɲininka école karamɔgɔya tɛ dɛ sérieux min b'an ka dugukolo la a tɛ secondaire si la an ka Kayi mara kɔnɔ yan. Voilà n b'a fɛ k'o fɔ komi yɔrɔw kow tɛ kelen ye a ye mɔgɔw caya fɔ o bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ pléthore o bɛ se ka kɛ a gɛlɛya a kɔlɔlɔ ye mais k'a fɔ ko sérieux tɛ yen maître bɛɛ bɛ taa ka cours de norme parce que ne yɛrɛ n denw bɛ yen kalan na et puis n ye CSS membre fana ye lycée dugukolo la donc an bɛ suivi permanent kɛ o yɔrɔ la. Ayiwa i ni ce la Madame Dramé Mariam Kamara an ka foli bɛ an bɛ Kayikaw bɛɛ fɔ ayiwa sisan sani n ka segin Madame Bagayogo ma n bɛ kuma di Mamata ma Mohamed Mamata Touré ma ayiwa a yirala ɲinan yɛrɛ Mali furancɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnna jamanatigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ n'u sen don ayiwa ka kalanso baw jɔ Kayi mara la ani yɔrɔ wɛrɛw la nka haminako min bɛ denmansaw caman na a yirala k'a fɔ Mali kɔnɔ ye sisan ayiwa fanga yɛrɛ ka kalansow dɔgɔyara ka kɛ n'i y'a ta a sigicogo la ka tɛmɛ kɛnyɛrɛye kalansow la barisabu hali Kati gansan n'i y'a ta lycée hakɛ min bɛ yen a dɔgɔyara kosɛbɛ a bɛɛ kɛra ayiwa kɛnyɛrɛye o hukumu kɔnɔna na denmansaw ka jɛkulu n'o ye association des parents d'élèves olu ye mun de kɛ yaasa école publique n'an b'a wele ko foroba kalanso o ka se ka caya i n'a fɔ waati kɔrɔlenw na e ni ne ni tɔw tun bɛ kalan na o waati min kɔnɔna na kuma b'i bolo Mohamed. Ok n tɔgɔ
merci a diyara n ye madame fana min bɛ bɔ kayi ale ye kuma min fɔ kayi lise dugukolo kunare ka min ye jamana faso yɛrɛ ka lɛkɔliso ye an b'a ye k'a fɔ ko président Alpha Umar Kunare wagati min na ale tun bɛ fanga la ale de ye lycée kɛ Mali cercle caman na presque o y'a sɔrɔ lycée tun tɛ cercle caman na olu tun bɛ bɔ yen ka na chef lieu de région de la pour que ka se ka na u ka lycée kɛ k'a ta wagati ma ka na bila bi la n'i ye Segu ta n'i ye Kayi ta n'i ye Tombouctou ta i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko lycée public kelen de bɛ ninnu yɔrɔ la donc a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛra privé privé ko fana min nana kɛ ka na public ko fana tiɲɛ maaw b'a fɔ ko n'i y'i denw bila ka taa privé la donc u ka tɛmɛni u ka taux de réussite passage ka ca par exemple n'i taara examen kɛ u b'a fɔ ko privé dɔ bɛ o ye 90% kɛ dɔ ye 99% kɛ dɔ yɛrɛ ye 100% kɛ donc o kɛlen a kɛra anw den masaw ɲɛna k'a fɔ ko o 100% n'o 99% ninnu k'o ye kalan de ye nka sisan nɔ n'i y'a ye denmisɛnnin ninnu caman bɛ ka passer o la donc lycée privé ninnu kɔni bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ DEF la u bɛ ka sɔrɔ bagi la mais n'i taara an ka lycée publicw lajɛ ka na olu fana ka denmisɛnninw ka niveau lajɛ i b'a sɔrɔ sérieux min bɛ lycée public la niveau min bɛ lycée public denmisɛnninw na n'u passera examen na hali n'u ma kɛ premier national ye donc maintenant i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko u ka baara niveau b'a la sérieux fana b'a la donc o de kelen bɛ ka bi anw caman bɛ yen an mago tɛ niveau la an mago b'a la denw ka passer de ka bɔ kilasi dɔ la ka taa kilasi wɛrɛ la donc o gɛlɛyaba de nana ka sɔrɔ niveau tɛ yen i y'a faamu donc o gɛlɛyaba de nana école publique ninnu kan ka sin ka école publique lagosi école privée ninnu yɛrɛ i b'a ta premier cycle la ka taa second cycle la ka na se fo lycée la i bɛ taa an ka premier cycle kɔrɔw la anw ye kalan kɛ minnu na anw ka fɛngɛ ninnu tun ye 200 300 y'a cayalenba ye an faw b'o de sara san bɛɛ lajɛlen na mais an bɛ bɔ ni kalan min ye i b'a sɔrɔ dɔnniya banna a sɛbɛnko ɲuman banna a walawalali ko ɲuman banna an hakili carinen fana don i b'a ye o de y'a kɛ bi tɔgɔ ma anw ka bi n t'a dɔn 9e niveau o bɛ hali bi n t'a dɔn maîtrisarw ka niveau ɲɛ bi n'i ko anw n'u ka jɔ ka tubabukan fɔ doctoraw bɛ minnu bolo a ko kɔnɔ ani dɔw bɛ yen ko professeur b'u bolo i b'a ye k'a fɔ an ka nanzarakanw hali n'i ye dictée kɛ an n'u kun anw bɛ 10 sɔrɔ u bɛ 0 sɔrɔ a ko la donc ça veut dire que denmisɛnninw ka taa ka panpan kilasiw kunna ka taa ka tila ka taa sɛbɛn sɔrɔ min ye diplôme ye o tɛ o a fɔra k'u ka lajɔ kalan na kalan ɲuman de ka k'u a kɛyɔrɔ ɲuman na donc président Assimi wulila ka se Kayi a ye nin baara min kɛ dɔw ma nin ye baara ɲumanba de kalan kan ka di jamana de ma a kan ka di faso de ma o la faso yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ a ka kalanso kalan sugu jumɛn kan ka k'a kɔnɔ karamɔgɔ sugu jumɛn kan ka t'a la an ka privé ninnu caman bɛ yan nɔ bi i b'a ye n'i taara a ta fondamental ninnu na o kelen bɛ ka na ni dunanw de ye anw fɛ dɔw bɛ taa togolɛw ta dɔw bɛ taa ivoiriyɛnw ta dɔw bɛ taa burkinabɛw ta u b'a fɔ parce que olu bɛ tubabukan fɔ u tɛ anw ka yankanw mɛn donc o bɛɛ lajɛlen ye problème de ye a kalanso kɔnɔ niveau ko tɛ dɛ u ka kɔn ka tubabukan in fɔ o de nugulenni ka di anw ye n'o tɛ président kɔni ye wuli ka jɔ min kɛ dɔw ma o kɔni nin ye baara ɲuman de ye an kɔni bɛ min ɲini halisa cɛsiri ka kɛ a kana kɛ a fɔra ou bien a kuma kɛra Kayi lycée an ka se ka lycée public 2-3 ye Kayi an k'a ye région ninnu tɔ bɛɛ la ten tɔ komi fɛngɛ ninnu bɛ cogo min na primaire ninnu bɛ cogo min na o yɔrɔ ninnu na tɔgɔ ma ayiwa an bɛna kuma di an balimamuso Bagayogo Ayida ma ale ayiwa kalanko sira o ɲɛmɔgɔ dɔ don Welesebugu ye Ayida madame Bagayogo i tulo bɛ na allo Ayida i tulo bɛ na allo i tulo b'i la ayiwa i bɔra ka an balimamuso madame Dramé Mariam Kamara ka kɔrɔfɔkan mɛn ani Mohamed yɛrɛ ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan n'i y'a lajɛ Mali foroba kalan a bɛ komi a bɛ degun belebele de kɔnɔ bari sabu ŋaniya minnu taara waati minnu na anw bɛ taalen kalan na waati minnu na o ni sisan ta tɛ kelen a kalansow dɔgɔyara ayiwa karamɔgɔ caman tɛ yen walima hali karamɔgɔ ɲɛnamanw bɛ yen i b'a sɔrɔ ekɔlidenw ka ca kilasiw kɔnɔ nka ni san laban na n y'a dɔn aw ka Mali minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kalansira kow ma u ye laɲini caman ta o sira fɛ ka minisiri kɔrɔ nin to yen ani minnu sigira kɔfɛ u ye laɲini minnu ta yaasa ka nɔgɔya don a ko la nka a bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan bon i y'a fɔ cogoya min na fɛn
fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ nka fɛn ma se ka kɛ fɔlɔ parce que fɛn min de don a tɛ taa musaka kɔ école karamɔgɔ tɛ yen yɔrɔ école karamɔgɔ kɔni tɛ taa ni a tɛ sara o donc école karamɔgɔ tɛ écoleden bɛ ka caya hali anw yɛrɛ fɛ Welesebugu yan nɔ écoledenw sigilen don duguma yɛrɛ ban tɛ kilasi tɛ yen école karamɔgɔ fana tɛ yen yɔrɔ a ka gɛlɛn gɛlɛya dan yɛrɛ yɛrɛ de don nka ko min de don a gɛlɛya ma daminɛ sisan a gɛlɛya daminɛna san caman de ka sɔrɔ ka se bi ma bon bana donni ka teli n'a bɔli ye surtout an bɛ contexte min na sisan nɔ n ye min fɔ depuis ko kuma daminɛ la ko o ko a bɛ a wagati fɛ jamana in Mali bɛ gɛlɛyaba dɔ de kɔnɔ sisan nɔ n'o ye mɔgɔ ŋaniya jugu u kɛlen don ka kɛlɛ min bila an da la an tɛ kɛlɛ min kɔrɔ dɔn an t'a fa dɔn an t'a ba dɔn vraiment an bɛ guerre kɔnɔ quoi jamana o jamana min bɛ guerre kɔnɔ o jamana bɛ gɛlɛya dan de kɔnɔ gɛlɛya dan de y'o ye kɛlɛ ye gɛlɛya dan de ye donc ni an ma bɔdani dɔ kun ye o kɔnɔ i b'a fɔ sisan an bɛ cogoya min na parce que sisan an ɲɛ bɛ fiɲɛ bɔdani na donc on peut toujours espérer que ni Ala sɔnna ka tunnel bu jira an na ko nin gɛlɛya bɛɛ bɛ wuli ka bɔ an kan on est vraiment optimiste vraiment an dalen b'a la ko gɛlɛya ninnu bɛna wuli a tɛ mɛn n'o tɛ gɛlɛya ninnu bɛ yen wa gɛlɛya ninnu daminɛna a mɛnna fɛn min ye écoledenw ka kalankɛko ye je crois o min filɛ nin ye fɛn belebeleba fila bɛ o la programme min bɛ an bolo yanni bi ka se ka kɔn bi ɲɛ san dama dama tɛmɛnen tubabu jamanaw tun bɛna ka na anw ka yɔrɔ kɛ de i b'a fɔ u ka kalan kɛcogo lajɛ yɔrɔ champ d'expérimentation anw kun y'u ka champ d'expérimentation de ye ni olu bɛ fɛ ka min k'u bara u bɛna a lajɛ anw bara fɔlɔ anw denw na donc anw ta kun kɛlen don sa an ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔw tun bɛ wari de minɛ dɔrɔn k'olu ka méthode imposer anw kan donc k'a lajɛ ni a ɲɛna tubabuw bɛ taa ka taa k'u bara n'a ma ɲɛ anw kɔni anw mago sara anw b'a kɔnɔ ayiwa n bɛna kuma di an balimakɛ ma ka bɔ New York n'o ye Abu Dramane Traoré i bɛ to nɛgɛjuru kan Ayida Abu i ni wula ale tilenna monsieur Touré somɔgɔw bɛ di an b'a la tɔnɔ aw yɛrɛ dun ayiwa an bɛ école karamɔgɔ ni kalandenw bolo dɛ bi kɔni a jɛmukan b'o kan ayiwa e yɛrɛ ye école karamɔgɔ ayiwa dɔ ye ka bɔ Mali la nka i sigilen bɛ New York yan ayiwa san o san an bɛ kuma école ta nin kan san ka fisa ni dɔ ye ayiwa dɔw fana halisa gɛlɛya kɔni o b'a hukumu kɔnɔna na nka e yɛrɛ ye mun de kɔlɔsi mun de falenna ɲinan école ta la a fɔra k'a daminɛna nka n bɛ kuma to i bolo sanni an ka segin ka na ɲininkali wɛrɛw kɛ tuguni o la ta kuma b'i bolo ok n bɛ fo ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen o diyara ye kosɛbɛ bon ni kalanko ni monsieur Touré a ko ka gɛlɛn parce que Mali problème ba ye ko dɔ an fɛ an bɛ fɛn de to a ka tiɲɛ ka sɔrɔ k'a fɔ k'an b'a dilan tile kelen lakanabaliya ni nani tɔgɔ don a la quoi n'o tɛ n'i ko ko kuma min fɔra i ka invité dɔ y'a fɔ o y'a dɔn o dogolen tɛ mɔgɔ si la donc o y'i cɛ ka bɔ yen kalanfaw minnu bɛ kalan kɛ olu ekɔlidenw kalan k'o fana o fana man ca tuguni bon anw yɛrɛ bɛɛ y'a kalan formation kɛ y'a kɛ an bɛ tila tuma min na ko pléthore bɛ yen ko u mago tɛ mɔgɔ la u tun tɛ k'a maîtrise ta tuguni bon tout de ko kana jamana se ka sentigɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a b'a dilan tile kelen a ma nɔgɔn ne kɔni bɛ min fɔ sisan min bɛ se ka kɛ ne ka jate la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ denmisɛnninw tɛ taa kalan i y'a fɔ cogo min na vraiment a ka gɛlɛn denmisɛnninw ka tu ɲɔgɔn tatɔ ye kalan na ka sɔrɔ u ye se ka taa u ka a lajɛ yɔrɔ minnu aménagelen b'u bolo n'u ye u ka salle de jeunesse ni fɛnw ye u k'o yɔrɔ ninnu dɔw essayer ko a kɛ i n'a fɔ occasionnellement c'est à dire que u bɛ taa école ta tuma la u bɛ denmisɛnninw kalan kɔnɔ quoi mais o fana kɔlɔlɔ ye min est ce que maître b'u bolo o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye maître tɛ yen karamɔgɔ fana tɛ sɔn ka taa cogo k'a fasa muru da ka go o dun bɛ ɲɛnabɔ cogo di ayiwa ɲininkali gɛlɛn tu vois donc ne tun b'o de proposition min bɛ ou bien k'a fɔ État ɲini k'a ɲini u b'u seko kɛ o ye tiɲɛ mais mɔgɔ minnu somɔgɔw bɛ yɔrɔ la ni école dɔw bɛ se ka kalan bɛ se ka kɛ olu ka
u somɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ la minnu tɛ kalan tɛ kɛ la k'olu accepter par exemple e ka mɔgɔ bɛ e ka mɔgɔ bɔ Gawo kana ne fɛ Bamakɔ hali ni ye teri ye mais État ko o mɔgɔ dɛmɛ sa a bɛna a bɛnkɛ min fɛ yen u k'o dɛmɛ. N ko musaka ko de ye gɛlɛya ye fana ye. Bon ka bɔ kɔrɔ fɛ ka na o de don. O ka gɛlɛn. Ayiwa n ka ɲininkali min bɛ na ne o sira fɛ Abu i ni ce o la ka ɲɛsin ma o ye ne ni camancɛ yanfan ɲɛmɔgɔw dɔw kumana ani sigida tɔn dɔw y'o yira k'a fɔ u ka hamiba ye min ye yanni san 10 cɛ olu ka mara o kalanden ɲɛnama tɛna se ka kɛ foroba fanga kɔnɔna na i n'a fɔ ka kɛ fonctionnaire gouvernement kɔnɔna na bari sabu san 10 ni kalan tɛ kɛ yɔrɔ min na denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ bɔ o mara la o tɛna se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ayiwa kow bɛ latigɛ cogo min na Mali jamana kɔnɔ o y'u ka hami fɔlɔ ye o kun kɔnɔna na Banɲagara ye jɛkulu dɔw bɛ yen olu fana wulila k'u ka denmisɛnninw labɔ yen ka na n'u ye Mopti dugu wɛrɛw la u bɛ wari sara pour k'u ka se ka kalan kɛ dɔw tɛmɛna ɲɔgɔndanw na u taara kilasi wɛrɛ la o ye se bɛ minnu ye bari sabu caman tɛ se k'o kɛ u bɔra n'u ka maaw ye denmisɛnninw ye dɔgɔnɔ mara dugu la ka na n'u ye Mopti walasa u ka se ka taa kalan kɛ ayiwa o labɛn ninnu kɔnɔna fanga bɛ ka min kɛ an y'a dɔn u bɛ ka baara caman kɛ mun de bɛ se ka kɛ Abu yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ka denmisɛnninw nati yɔrɔ minnu na denmisɛnninw tɛ taa kalan na a bɛ san 10 bɔ walasa u ka se ka na san 10 wɛrɛ kɔ n'i y'a lajɛ Mali foroba baarakɛlaw la i bɛna sɔrɔ a bɛɛ bɛ bɔ worodugu yan fan fɛn fɛn bɛ kɔrɔ ni camancɛ la olu sen t'a la barisabu nin y'a san 10 ye u tɛ kalan kɛ ayiwa n balimamuso Bagayogo ani Mamata Mohamed aw yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ ni fanfɛla la ka da o gɛlɛya kan Mohamed. Oui, n tɔgɔma i y'o yɔrɔ min fɔ o ye gɛlɛyaba ye ko la parce que an ka a ta n'i ye Douentza mara lajɛ 2019 ka n'a bila fo bi la i b'a ye k'a fɔ ko togoda caman tun bɛ yen l'école karamɔgɔw tun bɛ yen ekɔlisow bɛ yen u tun bɛ kalan kɛ nka banbaci wale kɛbaga ninnu nalen karamɔgɔ ninnu caman bolila ka na Douentza dugu kɔnɔna yɛrɛ fana na donc maintenant olu nalen ekɔliso ninnu bɛɛ labilala ten tɔ u nalen fana u ka DCAP fana ye laɲini min kɛ aw bɛ to Douentza mara kɔnɔ donc n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ kilasi fɔlɔ filanan sabanan ou bien min kalan i bɛ fara karamɔgɔ dɔw kan yen nɔ aw b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a dɔw la i kun b'a ye u kun bɛ permutation sugu dɔ kɛ falen sugu dɔ kɛ karamɔgɔ dɔ bɛ se ka kalo 1 kalo 2 kɛ a bɛ ka kalan kɛ tɔw bɛ t'u lafiya n'o ka kalo 1 2 dafara dɔw wɛrɛ fana bɛ na donc maintenant o gɛlɛyaba a bɛ ye k'a fɔ ko marabagaw o wagati la olu ma jɔ u jɔyɔrɔ la sabula k'a kɛ denmisɛnnin minnu ka togodaw labilala fɛɛrɛ ma se ka tigɛ olu denmisɛnninw somɔgɔw fɛ fɛɛrɛ ma se ka tigɛ marabagaw fana fɛ yalasa ka na n'u ye duguba kɔnɔna na olu ka se ka kalan kɛ ka bɔ o la i b'a ye minnu fana y'u ka dugu bila ka bɔ dugu la ka na ne an b'a fɔ k'a fɔ k'olu ye réfugiés ye n'u bɛ kande réfugiés kɔnɔ a bɛ san caman bɔ bi laɲini dɔ kun fɔra fana k'a fɔ ko o kande réfugiés denmisɛnnin buruburuni minnu b'u semɔgɔw senkɔrɔ ye n'u caman bɔra u ka kalan na u ka kalan tiɲɛna mun na kalanso dɔ tɛ jɔ o kande réfugiés kɔnɔ ka se ka o denmisɛnninw fana lakalan ka karamɔgɔw fana ta olu ye o cogo kelenw na o karamɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ minnu yɛrɛ bɔra togodaw la ni jamana bɛ k'u sara ni u tɛ baara la a wagati kɔnɔna na mais fɛn bɛɛ ye vision ko de ye ɲɛna ko de na marabagaw tun sera ka o hakilina sɔrɔ o ɲɛta nin sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ caman tun bɛ bɔ a ko la donc maintenant min fɔra camancɛ bolo la k'a ta Banɲagara ka taa Bankasi ka taa Koro Douentza ka taa fo Tombouctou ni ka se fo Kidal ma Kidal bi yɛrɛ kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka san 10 bɔ école tɛ Kidal denmisɛnninw tɛ ka kalan kɛ olu yɛrɛ ka denw bɛna kɛ mun ye sini jamana in kɔnɔ bari a bɛ fɔ ko jamana ka sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw ye na denmisɛnnin min ma kalan dun o tɛna se ka bila k'a fɔ k'i bɛna bila jamana mara yɔrɔ jɔyɔrɔbaw dɔw la sɛbɛnko ni kalanko bɛ se ka min kɛ wali i bɛna denw labɛn kalanbaliya sira fɛ u fana ka kɛ i ɲɔgɔn banbanci ye wa wali u ka se ka to ten cogo la wa o de la a bɛ ɲini hali jamana marabagaw fɛ sisan nɔ an bɛ wagati min na hali na minnu bɛ yen nɔ n'olu ka yɔrɔw bɔlen don u bɛ se ka kalanso wɛrɛw jɔ président ka laɲini nin kɔnɔ a ye kalanso minnu bila sen kan nin ye tan a bɛɛ kana kɛ lycée ye
u ka se ka kalanso dɔw bila min bɛ denmisɛnninw kalan bolola baara la menuisier b'o la électricien b'o la maçonniya b'o la o ni a ɲɔgɔnna caman jamana in mɔgɔ b'o de la n'o tɛ kalanijɛ kɛbagaw caman bɛ yan i bɛ dɔw yɛrɛ ta n'i ye science de l'éducation ta jamana in kɔnɔ bi a bɛ maa ba yirika de bolo u t'a dɔn u bɛ baara yɛrɛ sugu min bɛ kɛ ni o ye fonction publique ɲɔgɔn dan bɛ kɛ science de l'éducation tɛ ye a la ni salon tɛ n'u y'a k'a la ne m'a ye a ka k'a la fɔlɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen papier b'u bolo u ye san 20 san 10 ni kɔ kɛ kalan na a kalan nafa tɛ jamana ye a jɔyɔrɔ t'u ye donc denmisɛnninw kɔni taara ka bila fɛn dɔ la k'u ka diɲɛnatigɛ bila retard la fu la o kalansen su caman de bɛ bi an mago bɛ min na dɔrɔn baara ta kalanso baara de bɛ jamana yiriwa k'a fɔ ko kalanjɛ a lajɛ minnu ye fɛnkɛ kɛ science juridique kɛ na u bɛ denmisɛnninw caman ye n'i ko k'aw tɛ taa baara ɲini u b'a k'u ye juriste yɔrɔ jumɛn fɔlɔ o de tun bɛ yen n'i y'a lajɛ CFP ni ESICA ninnu tun bɛ ayiwa maaw de labɛn CFP la minnu bɛ se ka baara kɛ usine kɔnɔ minnu bɛ bolola baaraw kɛ a n'a fɛn caman nka an bɛ segin ka na a kuma d'aw ma sisan an bɛna tulo kɔrɔbɔ ni laseli ye ka yɔrɔ ka segin ka na kuma d'aw ma. Zach Prod. C'est pas facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Ça, tu le sais. Ayaw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye ayaw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ k'an mafilɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na Facebook kan n'o ye VOA page Facebook VOA Bambara ye an ka foli b'u bɛɛ ma minnu bɛ ka bataki caman nin waati kelen na an tulo b'u bɛɛ la u ni ce ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka studio 10 kɔnɔna na nɛgɛ ɲɛ 17 o tɛmɛna ni sange 44 ye halisa ayiwa aw bɛ an b'a fɔ jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛna kuma di an balimakɛ Sanba Tarawele ma ka bɔ Bamako yanni an ka segin an ka dunanw ma Sanba i ni wula. Nba nula Mohamɛdi. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma école taliko ne kan Mali la ani degun ni gɛlɛya minnu bɛ sisan école daminɛ na san o san na ayiwa denmisɛnnin kunda aw ye mun de jateminɛ ɲinan kalantan na i bisimila. Mohamɛdi n b'i fo n b'i invité bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ. Denmisɛnnin kunda i n'a fɔ i ka invité bɔra k'a fɔ cogo min na ne ye jateminɛ min k'a la o ye k'a fɔ ɲinan kalanta tɛna daminɛ nɔgɔya kɔnɔ ka da kɛlɛkow kan o kɛlɛ minnu kɛra sababu ye ka denmisɛnnin caman bɔ denw n'u mansaw k'u bɔ u sigiyɔrɔw la yɔrɔ min ekɔliso tun bɛ ka na yɔrɔw la yɔrɔ min i bɛ taa sɔrɔ u bɛ se ka caya kilasi kɔnɔ ani yɔrɔ min na fana n'u bɛ se ka kilasiw k'olu occupé ka kɛ sababu ye yɛrɛ hali sisan ekɔliso dɔw ma se ka dayɛlɛ fɔlɔ ka sababu kɛ parce que mɔgɔ bolilenw bɛ ekɔliso kɔnɔna na donc an y'o jateminɛ de kɛ nka ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ i ka invité kɛlɛ la n'o ye Ayida ye ɲininkali minnu bɛ n bolo ka k'a la ɲininkali 2 ɲɔgɔnna don
ɲininkali fɔla ko ko i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko ekɔliden hakɛ min taara ɲina ko a bɛ 3 bɔ a ko k'o ye tare donc ne kɔni salon ta hakɛ n t'a hakɛ dɔn ne bɛ fɛ k'a ɲininka est-ce que garantie b'a bolo k'a fɔ ou bien a bɛ se ka kuma sinsinnen fɔ an ye min b'a jira ko 3 million in k'a bɛɛ bɛ ka kalan kɛ a ɲɛmɔ k'u bɛɛ bɛ ka taa ekɔli la a ɲɛmɔ o 3 million in ekɔli ta ni sisan cɛ ɲininkali filanan bɛ n bolo tuguni ka sɛmɛ a la o ye a ko ko fɔlɔ ko tubabu tun bɛna expérimentation dɔ k'an fɛ yan nɔ min b'a jira k'a fɔ an ka kalan système tun man ɲi tubabu de tun bɛna fɛn dɔw tester yan donc u bɛ taa n'o jaabiw fɛ yen o de bɛ reçu olu fɛ yen donc toujours anw ɲɛ bɛ n'a fɔ anw ye test kɛyɔrɔ de ye a ka kuma laban dɔ b'o jira donc n bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ tubabu bɛna expérimentation façon jumɛn de k'anw fɛ yan min kɛra sababu ye an ka kalan tun tɛ ka reçu mais sisan an ka kalan bɛ ka reçu parce que a ka kuma b'a jira o waati de o tun bɛ ka sababu an ka kalan tun tɛ ka se ka reçu mais sisan o expérimentation ninnu olu tɛ kɛ bilen donc sisan sira b'an ka kalan bolo an dun ɲɛ b'a la hali an bɛ waati min kɔnɔ kalan ni gɛlɛya tɛ fila ye hali bi an ka kɛlɛko yɛrɛ den kɛrɛfɛ pewu an ka kɛ jamana yɛrɛ faamɛ basigilen don ni gɛlɛya tɛ fila ye hali bi dɔ de bɛ ka fara a kan donc a ko se k'o ɲininkali ninnu fila jaabi o kun bɛ diya kosɛbɛ. Ayiwa a tulo b'i la a bɛna kuma d'a ma sisan ayiwa Ayida i bɔra ka an balimakɛ ka ɲininkali kan mɛn nka yanni n ka kuma d'i ma n bɛna ni ayiwa kuma wɛrɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma an bɛ yɔrɔ min na Modibo tile la Mali bɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati min na fo ka n'a bila san 2 o kɔfɛ Mali kalanko tun ye tamasiyɛn dunya fan 14 kɔnɔna na UNESCO olu bɛɛ tun bɛ Mali tɔgɔ fɔ ayiwa k'a kɛ misali la ko Mali kalan taabolo a tun ɲɔgɔn tɛ farafinna gun ayiwa tilebiyanfan mara caman kɔnɔna na ayiwa nin bɔra ka min fɔ nin ye sisan Ayida e bɛ se ka jaabi jumɛn di an balimakɛ ma Sanba Tarawele ma i bisimila Ayida. Sa ne bɛ se ka jaabi min di Sanba ma lamɛn ka ɲɛ je crois i tɔgɔma Mohamed de ko ko ekɔliden 3 million ɲɔgɔn donna ɲina ne ko o de la n ko o filɛ k'o min fɔ n k'o ye tare ye sinon ne m'a fɔ sɛbɛn dɔ y'a yira ne yɛrɛ de y'a fɔ sɛbɛn dɔ y'a yira UNICEF ka jatew la ani sɛbɛn minnu sɔrɔla ka bɔ Mali la o y'a fɔ ko hakɛ min bɛ taa fo 3 la ayiwa fo 3 la minnu ye sera ka taa kalan na ɲina nka olu de bɛna taa nka sisan n'u ye kalan daminɛ kalanso kɔnɔna na o ye jate wɛrɛ ye ayiwa kuma b'i bolo awɔ ko ne ko n balimakɛ ma ne m'a fɔ quoi ne ye a mɛn e de da donc ne ko n ko ni o kɛra n ko an b'a fɔ ko tare parce que ni hali ekɔliso 10 de sera ka dayɛlɛ ne bolo o ye avancement dɔ ye i y'a ye ni denmisɛnnin 1 million bɛ yen sisan n'o tɛ ka se ka taa ekɔli la ni denmisɛnnin 1000 bɔra o la o ka taa o tɛ tare ya voilà ne y'a fɔ o de la bon a ka ɲininkali filanan ko ne ko on était devenu le champ d'expérimentation de l'Europe de par le passé n y'a fɔ n ko wagati tɛmɛnenw na o dɔ ye par exemple méthode syllabique dɛ méthode globale dɛ a bɛna fɛnkɛ maîtres ka a bɛ bɔ farajɛla de ka na bon maîtres ka formeli a la o ka suma bon ne m'a fɔ n ko yɛlɛma kɛra ne dun y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko yɛlɛma bɛna kɛ on doit être toujours optimiste ko ne ko a k'i hakili sigi ne ka kumaw nɔfɛ ne m'a fɔ yɛlɛma kɛra fɔlɔ dɛ ne ko n k'an bɛ kɛlɛ kɔnɔ n ko contexte min an b'o kɔnɔ n ko ye kɛlɛ ye n ko kɛlɛ dun ma nɔgɔn n ko kɛlɛ kɔlɔlɔ de ye nin bɛɛ ye n ko an ka gɛlɛya bɛɛ ye kɛlɛ de ye kɔlɔlɔ ye ayiwa n bɛna kuma di an balimakɛ Kande Bacili ma yan'an ka segin ka na kuma basigi Bamako kalanbaw sanfɛ kalansow kɔnɔna na min kɛlen bɛ ka kɛ jɔrɔnanko ye fana denmansaw fɛ Kande Bacili i ni wula Bacili i tulo bɛ n na allo Bacili Kande i tulo bɛ n na ayiwa yanni Kande ka Bacili ta an bɛ segin ka na kuma di ayiwa Ayida ni Mohamed ma ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan tiɲɛ don kalanko a bɛ ka ɲɛɲini nka gɛlɛya kura min bɛ ka don a sira hukumu kɔnɔna na o ye basigibaliya de ye sanfɛ kalansow ni camancɛw taw la barisabu o donna aw yɛrɛ y'a ye jaw la ni Mali finitigiw lakanamaw caman taara ayiwa sanfɛ kalanso dɔ la Badilabu ka taa marifaw ni besew ni fɛn caman minɛ ekɔlidenw na nka fu bɛ se ka siri o la cogo jumɛn yaasa ekɔliw ka kan ka segin u lahala kɔrɔ la min ye kalanyɔrɔ ye min tɛna kɛ politiki ko ye min tɛna kɛ nafolo ɲini ye min tɛna kɛ ka degun wɛrɛ lase denmisɛnninw minnu bɛ taa kalan na
ekɔliso la kalan dɔrɔn kama Mohamed kuma b'i bolo. Oui, n tɔgɔ ma merci ɲininkali diyara n ye nka yanni n ka jate n bɛ Ayida ka ɲininkalikɛla in latɛmɛ yɔrɔ dɔ fɛ denmisɛnnin miliyɔn 3 min n'a fɔra k'a fɔ k'olu ye kalan ta fɛn tɛ sumanikɛla tɛ k'a fɔ k'i b'a suma k'a fɔ ko maa miliyɔn 3 don marabagaw y'a fɔ UNESCO mɔgɔw y'a fɔ donc maintenant a fɔra o kuma kelen kɔnɔ ko denmisɛnnin min ma garijɛgɛ sɔrɔ ka se ka taa nin kalan na ɲina fana a bɛ maa miliyɔn 1 bɔ wali a b'o fana sanfɛ donc min ye ka na a fɔ ko ninnu bɛna kalan kɛ yan nɔ k'anw kɛ u ka waraniw ye a bɛ komi kɛnɛyaso n'u bɛna pikiri kura min fɛngɛ u bɛ anw kɛ waraniw ye ka na a lajɛ an fɛ n'a sera ka anw furakɛ k'an kɛnɛya u bɛ taa ni a ye donc i b'a ye o de la tuma san o san i b'a ye kalansen boloda kura bɛ ta ka na di anw ka denmisɛnninw ma finalement denmisɛnninw yɛrɛ bɛ tunu kalan kɔnɔna na o tɛ olu nɔ ye mais marabaga minnu bɛ an kunna o kɔrɔ k'olu de ma politiki ɲɛnɛma ta ka si kalanso ma denmisɛnninw ta yɔrɔ donc n bɛ o kɛ ka n bɛ o latɛmɛ i da donna min na an y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ka kalansoba minnu bɛ yen nɔ n'o ye sanfɛ kalanso n'an b'a f'u ma université a gɛlɛya ma daminɛ bi la i b'a ye k'a fɔ u ka internat ninnu kɔnɔna na an den minnu bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ka taa yen nɔ gɛlɛya caman b'u la finitigilakaw bɛ taa ekɔlidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ tuma dɔ la n'a fɔra k'a fɔ k'i y'i den bila ka taa kalan na o de bɛ taa marifa ci dɔ la o de bɛ taa muru de bɛ k'u bolo bese bɛ k'u bolo u bɛ taa ɲɔgɔn tigɛ n'o ye wali bere b'u bolo u bɛ taa violence kɛ kalanyɔrɔ la wali fɛn jugu ɲɛnaminifɛnw ta yɔrɔ o mana taa k'o ye ani kolankolon sugu dɔw vraiment n bɛ min fɔ o la marabagaw bɛ ka min kɛ n'i y'a ye école tiɲɛna ka se nin yɔrɔ la a ma tiɲɛ marabagaw kɔ n'an ko marabagaw bi taw tɛ kabini kunu marabaga kelen minnu nana k'a fɔ ko olu de ye yamaruya di k'a fɔ ko nin jɛkulu in ka sigi sen kan min ye AM ye olu de ye écoleden jɛkulu nin ta k'a kɛ politiki minɛn ye n'i bɛ fɛ ka i sina kɛlɛ politiki ko la i bɛ taa o denmisɛnnin ninnu de labɔ k'olu bila o kow kɔnɔna na donc maintenant a kɛra komi sisan nɔ n'a y'a sɔrɔ o denmisɛnnin kalanso nin kɛra politiki mɔgɔw ka kɛlɛkɛ marifa de ye tantɔ donc o de y'a kɛ a tiɲɛna i b'a ye AM bɛ sigi secrétaire bɛ sigi u b'u wele mobili bɛ d'u ma musakaw bɛ d'u ma o n'a ɲɔgɔnna mais gɛlɛya belebele yɛrɛ ye muso tɔgɔma an bɛ fɛn bɛɛ ta k'a da marabagaw kan marabagaw tɛ dɛ anw yɛrɛ minnu ye denmisɛnnin somɔgɔw ye tɔgɔma kɛ e to kalan na ka ne to kalan na o bɛnna ni ne kɔni ala ye garijɛgɛ di ne ma ne tilala 93 o y'a sɔrɔ AM ko ma fangaba sɔrɔ ka se o yɔrɔ la nka o wagati la anw faw tun bɛ kanga dɔ d'aw ye n tɛ fɛ ka aw da ye ka don nin na wali aw ka na ni nin fɛn ninnu ye ka n'a fɔ k'aw bɛna denmisɛnninw bali kalan na wali aw ka kalan bɛ taa tiɲɛ aw bolo donc anw faw kun jɔlen don u fa jɔyɔrɔ la mais bi anw minnu kɛra denfaw ye ni anw denw bɛ a kalansow la n tɔgɔ ma an ka ɲininkali tɛngu anw yɛrɛ la est ce que anw faw ye mara ni kalan min don anw senkɔrɔ anw bɛ k'o don anw taw kɔrɔ anw ka wagati la a tɛ ko anw na i bɛ hakɛ to an balimakɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru kan an bɛ kuma d'a ma teliyala ka sɔrɔ ka segin ma ayiwa Bilal Mɛyiga a bɛ nɛgɛjuru kan Bilal i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa dakuru ɲɛ kelen na waati bɛrɛ t'an bolo ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase walima ayiwa hakilina dɔ b'i bolo kalanko nin kan Mali kɔnɔ bisimila kuma b'i bolo kuma b'i bolo Bilal kalanko in filɛ yɔrɔ min na parce que yɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la Mali kɔnɔ lakanabaliya de don y'a mɛn awɔ faamuyara yɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔ dɔw la Mali kɔnɔ lakanabaliya de don parce que ne yɛrɛ y'a ye yɔrɔ dɔw la yɛrɛ bɛnɛ o delila ka ekɔlidenw minɛ k'a bugɔ ko ekɔli tɛ kalan donc n'a ma kalan an bɛ mun kalan ayiwa est ce que an bɛ se ka fɛn dɔn a bɛ gɛlɛya ko n'i y'a mɛn i kɛra président i kɛra ministre i kɛra premier ministre n ko i kalan n'a de n'i ma kalan don kalan Mali ye dibi ye o a k'a ɲɛɲini kalanko de la pour que yɔrɔ minnu tɛ kalan dɔw ka kalan ye y'a mɛn maa si tɛ kalan ye yɔrɔ dɔw bɛ yɔrɔ dɔw la Mali kɔnɔ ye Mali o y'a mɛn maa si tɛ kalan ye an y'o faamuya école tɛ kalan ye foyi a tɛ ko la yɛrɛ k'a fɔ ko i ye école den u bɛ bugo fo k'i maaya ban k'i ɲɛsiri walima ka t'i ban i b'a minɛ k'a ɲɛsiri n'a ma ɲɛɲini kalanko in na donc a yɔrɔ dɔw bɛ yen yɔrɔ dɔw la kɔni a kɛn bɛ kabako ye dɛ ayiwa i ni ce la Mɛyiga o diyara ye kosɛbɛ Mɛyiga ayiwa an bɛna kuma di an balimamuso madame Bagayogo Ayida ma Ayida
kuma b'i bolo i bisimila kuma b'i bolo ayiwa Mohamed tun y'a daminɛ sisan an bɛ ka kuma ayiwa basiki ma sabati sanfɛ kalanso camancɛ la yɔrɔnin fɔkumu kɔnɔna na e k'o de yɔrɔ fɔ. Ne bɛ min fɔ o yɔrɔ la o de ye fo an bɛɛ de k'an fanga fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw ka marako la parce que o bɛɛ ye mara dɛsɛ de ye nɔ ye denmisɛnninw kun bɛ politiki de kɔnɔ parce que ayam kɛra cɛ y'a fɔ cogoya min na politiki mɔgɔw ka kɛlɛkɛ bere de kun ye u bɛ olu de kun bɛ hali ayam ɲɛmɔgɔ sigi donc ni ayam ɲɛmɔgɔ bɛ sigi wari ekɔliso parking wariw bɛɛ kun bɛ di ale de ma donc o bɛɛ de nana ni armu doni ye sanfɛ kalansow la i bɛ ko bɛɛ de kɛ ka kɛlɛkɛcɛw ɲini ka bila i kɔkɔrɔ yasa e ka k'a ye n'o kɛra e ni olu bɛ jɛ ka parking wari tila e n'olu bɛ jɛ wari min bɛ tigɛ bourse la n'o ye locaux entretien ye aw bɛ jɛ o la donc a nana ka na kɛ ayam kɛra jama ɲini tɔn dɔ de ye yasa i ka se ka nin tɔnɔ ninnu bɔ bon denmisɛnnin o mɔgɔkɔrɔba o a bɛɛ de ka wariko bonyalen don bi ka se yɔrɔ dɔ ma e ma ye dɔw kun bɛ ayam na i b'a sɔrɔ u tilara kalan na yɛrɛ mais u bɛ to université la u tilalen kɔrɔ kɔ u n'u ka jamakulu quoi i b'a fɔ u ka tɔndenw donc nin bɛɛ ye mara dɛsɛ de ye ayam ko de nana ka na ni marifa ko ninnu ye yasa u ka se ka ayam ɲɛmɔgɔya sɔrɔ u mana sɔrɔ u n'u ka kulu don donc mara masaw ka a lajɛ ka segin k'u sen don mara la. Ayiwa i ni ce la Ayida an bɛna kuma laban di Mohamed ma dakuruɲɛ kelen na ayiwa welekan jumɛn b'i bolo k'a lase ayiwa den masaw ma u denw ka kalanko fanfɛla la dakuruɲɛ kelen Mohamed. Allo. Ayiwa an balimaw waati ye waati bɛrɛ t'an bolo sisan an bɛna dan sigi ni jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa ni jɛmukan o labɛnna aw balimakɛ Sɛki Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an k'o kɛ an ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔna na an denw ka hakɛ bɛ ɲini cogo min na ka ye mais anw den masaw de ka jɔ an jɔyɔrɔw la parce que anw denw jalen bɛ anw ye fo anw tɛ se k'u mara anw denw jalenba ye fan tɛ se ka kuma u fɛ bi donc n bɛ min fɔ dɔrɔn masaw ka kɛ masaw ye association des parents d'élèves o kɔni ye forogoni lankolon de ye n tɔgɔ ma jɔyɔrɔ foyi t'olu la jamana in kɔnɔ ne m'u ye u ka jɔyɔrɔ foyi ɲɛnabɔ kalanko gɛlɛya la marabagaw fana AEM bɛ nin min na u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni AEM ko in ka ban ten tɔ denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ ka sɔrɔ bere tɛ marifa tɛ muru tɛ. Ayiwa i ni ce o la n balimakɛ i Ture. Ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛna dan sigi an ka bɛn jɛmukan na jɛmukan labɛnna balimakɛ Sɛki Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Bill Andrea t'i bolo jɛmukan lasiraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw na kulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la. Wele ni ɲɔ si de bi kɔnɔ babu